Bisimila i Malati ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi ye tɛnɛ ye, mɛ kalo tile 31. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la. Kibaruya min b'an bolo ka da kulu kan o de ye k'a fɔ ko Buguni mara kɔnɔna, poste de contrôle min bɛ PK, ko majugu wale dɔ tala ka ɲɛsin yen mɔgɔw kɔni ma. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, wula yɛrɛ la k'a fɔ min ye mɛ kalo tile 30 kɔnɔna ye, karidon, Buguni mara la, ni yen yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ ni Buguni cɛ ni a bɛ kilomɛtiri 6 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ. Ayiwa, ko o yɔrɔ la, ko banbagati dɔw taara yen nɔ, ko ka taa banbagati wale kɔni ta ka ɲɛsin yen mɔgɔw ma. A yirala k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ yen nɔ, ko olu fatura, ko maa minnu fatura, ko olu kɔni bɛ taa maa 5 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ. O maa 5 la, a yirala k'a fɔ ko maa kelen kɔni bɛ yen nɔ, ale ye finitigi ye. Ayiwa, ko tuma min na ni majugukɛla ninnu kɔni bɔra nin yɔrɔ kofɔlen na, k'u kun ɲɛsin ko min ye eaux et forêts dagayɔrɔ dɔ bɛ yen kɛrɛfɛla la, ko u y'u kun ɲɛsin yen ma. U selen yen ma, ko u ni yen mɔgɔw kɔni gana ɲɔgɔn na kosɛbɛ, n'u ye mugu ci ɲɔgɔn na. O sen fɛ, a yirala k'a fɔ ko majugu ninnu kɔni kelen bɛ yen nɔ, ko mugu kɔni y'ale sɔrɔ. Tuma min na kisɛ kɔni y'ale sɔrɔ, ko ale kɔni sera ka boli, nka a bolitɔ, ale kɔni ye sɛbɛn dɔw kɔni na bin a kɔ. O sɛbɛn ninnu na, a yirala ka dɔn maa minnu ka sɛbɛn kɔni don, n'o ye o tigi tɔgɔ bɛ o sɛbɛn in kɔni kan. Ayiwa, an bɛ waati min na ko bi, ko nin sɛbɛn in kɔni bɛ finitigiw bolo, ko u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa u bɛ se ka nin maa kofɔlen in kɔni minɛ cogoya min na. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ Ansongo, a yirala k'a fɔ ko zon dɔw bɛ yen nɔ, ko olu kɔni minɛra dugulamɔgɔw kɔni fɛ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma koɲa la, u kɔni y'a yirala k'a fɔ ko mɛ kalo tile 30 kɔnɔna la, ko Ansongo dugu dɔ bɛ yen nɔ, ni ale tɔgɔ ye Sena, ni ale kɔni ni Ansongo cɛ la, n'a bɛ kilomɛtiri 8 kɔni bɔ, ko nin ye zon dɔw de ye, ko u tun bɛ ka taa maa dɔw ka minɛn dɔw kɔni suɲɛ. Ayiwa, ko olu kɔni selen nin maa kofɔlen ninnu ma, ko u ye marifa jɔ la. Tuma min na olu kɔni ye marifa jɔ nin maa kofɔlen ninnu na, ko marifa in nɔ nana ban ka ci ninnu kɔni bolo. Ko o kɛlen, ko dugulamɔgɔ ninnu fana wulila ka ni zon ninnu minɛ k'u ci kosɛbɛ. Ayiwa, ni tili ninnu kɔni sen fɛ, a yirala k'a fɔ ko zon kelen kɔni bɛ yen nɔ, k'ale sara, kelen dɔ yen, ko o kɔni dira finitigiw kɔni ma. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ CEDEAO ka ɲɔgɔnyeba min kɔni kɛra mɛ kalo tile 30 la Mali kunkanko kunna, ko olu kɔni ka ɲɔgɔnye kɔni kuncɛra kunun. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, wula yɛrɛ la k'a fɔ ko CEDEAO mɔgɔw kɔni ka nin ɲɔgɔnyeba in na, ni a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ, o de ye k'a fɔ kabini dɔgɔkun daminɛ la, an ka cɛmancɛ fanga kɔni ɲɛmɔgɔ, n'o o kɔni kun ka fanga minɛna la, o minɛlen a la, o hukumu de kɔnɔna na, ni maa kofɔlen ninnu, n'o ye CEDEAO maaw ye, u ye ɲɔgɔnyeba dɔ boloda, n'o o kɛra karidon mɛ kalo tile 30 la. Ayiwa, o ɲɔgɔnye ninnu kɔnɔna la, u kɔni kumara Mali kɔni kunkanko kan. Ayiwa, u ye min fɔ o sɛbɛn kɔnɔna la, o de ye k'a fɔ ko min ye Mali ye, ko ale kɔni sen tɛ CEDEAO ka ɲɔgɔnyew na, ani CEDEAO ka baara minnu bɛ ka kɛ, ko Mali kɔni sen t'o la an bɛ wagati min na ko bi. Wa ko min ye minisiri, n'o ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye, premier ministre, ko o ka kan ka kɛ maa ye, maa min tɛ finitigi ye. Wa ko colonel Assimi Goïta, ko ale kɔni de ye Mali cɛmancɛ fanga kɔni ɲɛmɔgɔ ye an bɛ wagati min na ko bi. Wa ko min ye Assimi Goïta n'a a nɔfɛmɔgɔw ye, ko kabini Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga tarankelen ka bɔ a bolo wagati min na, ko a yirala k'a fɔ ko nin cɛmancɛ fanga in bɛna kalo 18 de kɔni kɛ, ko o kalo 18, ko o ka bato, ko cɛmancɛ fanga kana na tɛmɛ o kan, ani min ye k'a fɔ k'u ka kalataw kɔni bɛɛ lajɛlen labɛn, kalataw koɲɛw bɛɛ lajɛlen ka bɛn ka bɛn ni février kalo ye san 2022 kɔni kɔnɔna ye. Wa ko min kɔni ye gouvernement kura ye, ko k'o sigi an bɛ wagati min na ko bi. Wa u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna min ye an ka cɛmancɛ fanga kɔni ye, ko olu bɛna o lakɔlɔsi fo ka se o kuncɛyɔrɔ ma an bɛ wagati min na ko bi. Ko min ye ɲangini wɛrɛ ye, o kɔni ma ta ka ɲɛsin Mali ma, i n'a fɔ ko ka frontières datugu, ko o kɔni tɛna kɛ. Wa min ye an ka musakako ye, musaka kɔni baaraw bɛna bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ, ko olu. Ayiwa, kibaruya kuncɛla, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ Kɛɲɛba mara la, a yirala k'a fɔ ko binkannikɛla maa 5 kɔni bɛ yen nɔ, ko olu minɛra finitigiw kɔni fɛ. Ayiwa, kibaruya min sera ma kɔɲa la, wula yɛrɛ na k'a fɔ ko min ye mɛ kalo tile 26 ye, ko Kɛɲɛba finitigiw ko kunnafoni dɔ ye dir'u ma k'a yira k'a fɔ ko binkannikɛla dɔw bɛ Kɛɲɛba kɔni dugu kɔnɔ. Ayiwa, ko olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛli kɔni senfɛ, olu taara bɔ maa 5 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni kan, n'o olu bɔlen don sigalamaw fɛ. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko ni maa 5 ye, maa 2 kɔni b'a la, ko olu ye musolama ye. Ko sɛgɛsɛgɛli kɔni gannen ninnu na, u y'a yira k'a fɔ ko awɔ, ko olu ye maaw ye, maa minnu ye walejugu tabaw ye ka ɲɛsin dugulamɔgɔw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɛɲɛba ale ni Kayi kɔni sira la, ani o bɛna tɛmɛ fo Kita fɛ, ko banbagaci wale minnu kɔni taara ka ɲɛsin taamalaw ma, ko olu kɔni nɔ b'o caman kɔni na. Hali bi, o kɔni kɛlen, finitigiw kɔni y'u jilaja ka sɛgɛsɛgɛli kɔni se a dan ma. Ayiwa, o sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔni a yirala k'a fɔ ko marifaden 9 kɔni bɔra ninnu kun, ani marifa kisɛ caman, ani min yɛrɛ ye an ka finitigiw ka fini ye, o fana kɔni bɔra ni mɔgɔ ninnu fana kun. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn don nata.